Amadu ko be cogo alhamdulillah an solla ka wuli nɛɛma na an sira nɛɛma na wulila nɛɛma na o ye tabarakala belebeleba ye hali n'a ma sɔrɔ k'a fɔ bɛɛ ka nɛnɛ ko tɛ ten nka nin waati la funtɛni min tun bɛ nin ye nin waati na nɛɛma min jiginna a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman fana fari foni ni ka ko dɔw nɔgɔya kosɛbɛ. Siga t'a la o la n bɛ sira d'i ma. N'i y'a sɔrɔ ko bozoya donnen tɛ n kalama la sankaw ka sanke mɔ a ta ko 621 n'a kɛra kunu ka jɛ ka kɔ mɔ o bozo lakikaw ye jɛgɛ sɔrɔ min ye tubabu bozo olu ta kɛra lamɛnni ye. Aw ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na Renouveau kɛnɛ sigira bi ye juma ye an t'a ko bila da girinda la min bɛ tali kɛ bi kibaruyaw la bakurubaw bɛna tali kɛ jamanakuntigi Asimi Goita ale bɛna kale ka siɲɛ ka i bolo kɔrɔta jamanadenw ɲɛkɔrɔ ani kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ tɛnɛndow waasa ka se k'a ka jamana ɲɛmaaya baaraw layidukanw ta o baaraw bɛna ɲɛnamaya an ka jamana kɔnɔna la o kɔfɛ fana an bɛna kuma fɛn wɛrɛ kan n'o bɛ tali kɛ Premier ministre ko ɲɛ bɛ ɲini ka sɔrɔ a ko la sabula an y'a fɔ cogo min na kunu sufɛ ɲɔgɔn ye ba dɔ bolo dara Asimi Goita ani kulu marifatigi kɔrɔw n'o ye maa minnu bɛ yen n'o ye sema jɛdenw ye ni Asimi ni Sogɛliw ni ɲɔgɔn cɛ waasa ka bɛnka jɔnjɔn dɔw sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ siran min na o kurukun ka bɔ ka duga o kɔni kɛra sababu ye olu ye u ka sɔnga di k'u bɛ sɔn kow ma o bɛ transition senkɔrɔma don o bɛna kɛ sababu ye Lala Sogɛli ka ministre ɲɛmaaya bɛna latigɛ sa an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la bada Faransi ko u dimini kokura min ye ka dɔ o bi an ka jamana kɔnɔ kɛlɛbolo nasiratigɛ min na k'u n'an ka cɛdenw bɛ jɛ ka kɛlɛ baaraw minnu kɛ ko u y'o jɔ pewu o kɔni kumakan fɔra fɔlɔ k'a sababu kɛ ko Mali bɛ hukumu min kɔnɔ n'o ye fanga dafiri ye ko a cogoya ma diya Macron ani a ka jamana denw ye kuma ciyalen don kosɛbɛ an bɛna kuma ale fana kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la Isa Kawujim ale ye bɔli kɛ kunu ACRT min ye maaw n'aw bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don Isa Kawujim ka kunu bɔli la jama bɔra san kɔni ye a tiɲɛ nka maa minnu bɛ yen n'o y'a tɛngɛlɛmɛbaw ye olu kɔni ye kabi sɔgɔma fotolankolon dɔw fana bila walasa k'a kɛrɛma tigɛ n'olu ye kosɛbɛ min kɛra kɛnɛ kan an ye jama min sɔrɔ an yɛrɛ taalen an bɛn'o jama yira aw la bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ ale kɔnɔna la ni y'an don k'a ye bi sɔgɔmada in na tamaninkaw b'a la k'a lamɛn min ye barawulikaw olu fana b'a la k'a lamɛn fɔ ka taa se sankaw ma aw ni sɔgɔma y'aw bisimila Renouveau don kibaru kɛnɛ sigira k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn aw ka don o don timinandiya ale kosɔn an ma se ka fɛn mun sɔrɔ kunu hɛrɛ la ala k'o hɛrɛw nɔgɔya an ɲɛ bi ka sini ta o fana hɛrɛ bonya ka tɛmɛ bi kan Mali ka jamanakuntigi colonel Asimi Goita ale bɛna i bolo kɔrɔta ka kale ka siɲɛ n'o ye prestation de serment ye o bɛna kɛ ntɛnɛndon mɛ kalo ntɛnɛn nata an kɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛna kɛ an ka sariyatigiw olu ɲɛkɔrɔla na a bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ bɛ bila hukumu jɔnjɔn min kɔnɔ ka layidu ta jɛman ni maliden ni kiiritigilamaw ɲɛna k'a fɔ a bɛna jamana mara baara kɛ bonya ni karama ni tilennenya ni jɛlenya kɔnɔ jamana yɛrɛ ka nafa kama o baaraw kumakanw bɛna bɔ colonel Asimi Goita da sariyatigiw bɛna bila hukumu jɔnjɔn i n'a fɔ Mali sariya b'a yira cogo min na n'i bɛ kɛ jamana ɲɛmaa ye masakɛ jɔlɔkɔ minnu ka kan bila i kan na o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna sabati a kɛnɛ kan na Astan Jalo bɛna ko ninnu kɛcogo ɲɛfɔ an ye. Kiribola 9 ninnu olu ka kuma kun bɛ tali kɛ transition ɲɛmakɔrɔ ni a ka premier ministre olu ka layidu ta kan u ma u dalakan min labato bi bina maaw bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ni Asimi Goita bɛna ka layidukan di ni an ko ma ko prestation de serment Cour suprême b'a yira k'a fɔ ko a kan ka k'o layidukan di kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sira fɛ u b'a yirana k'a fɔ ko sariya bolo bɛɛ lajɛlen k'a fara Asimi yɛrɛ kan u bɛɛ jɛra ni a ye ko lajɛrɛ dɔ kan ka kɛ prestation de serment in kama o hukumu kɔnɔna na Asimi Goita ale bɛna prestation de serment kɛ ntɛnɛn don juin kalo tile 7 kunnafoni don mun bɔra ɲɛmaaw yɔrɔ kunnafoni dɔw fana ka fɔ la M5 RFP comité stratégique ɲɛmaa n'o ye Sogɛli Kokala Mayiga ye k'o bɛna kɛ fangabolo ɲɛmaa ye ni o kunnafoni ninnu sɛbɛncɛyara ale ka baara bɛna kɛ ka gouvernement kura sigi mɔgɔ 25 bɛ min kɔnɔna na. An
bɔra yen nɔ min ye colonel Assimi Goïta ni ale ye prestation kɛ ministre ɲɛma o kɔni bɛna suganti maa min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen da bɛn b'o kan waati na o ye Dr Choguel Kokala Maïga M5 RFP ka ko ɲɛnabɔ jɛkulu ma ɲɛma don n'o ye comité stratégique ye min ye gɛlɛyaba bɛɛ a ka sigili ko in na i n'a fɔ an ye kibaruyaw di cogoya min na min bɛ tali kɛ maa kulu marifatigi kɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye sema ye ka kɛ ni bɛn ni kelenya ale tigɛ nɔ bilali sɛbɛn lawaleyali baaraw ye Choguel ka hakilinaw ni kuntilenna dɔw fɔra a ye minnu jira waati tɛmɛnenw na k'a fɔ a kɔni tɛna jɛn n'a ye cogo si la bɛnka sɛbɛn bɛ cogo min na nin ye ko olu fɛ k'a man ɲi segin kan ka k'a yɔrɔ caman kan min ye Choguel a fɔra k'a bɛna kɛ minisiri ɲɛmaa ye o ko in ye sema maaw siran kosɛbɛ minnu na olu kɔni ye u ka jɛrɛ balen kɛ k'a jira jamana ɲɛmaaw na k'a fɔ ni ko bɛ nin cogoya in na ni ɲɛfɔli bɛrɛbɛrɛ ma k'olu ye u k'u faamu fa n'u t'a fa dɔn k'olu tɛna sɔn cogo si la k'u sen don ni hakilina in kɔkɔrɔ donni na ani transition yɛrɛ ko u n'u diɲɛ kɛrɛfɛ a ko la ka kɛ ni Mali bɛ badabada basigi min ɲinini n'a ye paraw wɛrɛ kana bila bɛn ko ni k'a dɔn lakana kow la nin yɔrɔ kofɔta ninnu na n'o ye jamana kɔrɔyanfanw ye kanuna min ye colonel Assimi Goïta kunu sufɛ ale ye sema jɛrɛ jɛkulu dɔ bisimila min yɛrɛ la Choguel tun b'o kɛnɛ kan waasa min bɛ kun n'u k'a cɛ u ka jɛ ni ka a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kuma la belebeleba dɔ kɛra sema maaw ko an kɔni b'a fɛ maa o maa bɛ yen n'o bɛna kɛ premier ministre ye Choguel min tɔ a fɔra ka ban hakilina minnu b'a la waati tɛmɛnenw na an b'a fɛ an ni jamana ɲɛmaaw ka bɛn fɔlen na an ka tigɛ a kan k'a fɔ ni gouvernement sigira tu tɛna kɛ bɛnka sɛbɛn na a na waleya ɲɛkisɛni kan i ko layidu kanw dira cogo min na a n'a kɛ ni bɛn kɛra fɔlenw na sabula Choguel kɛ na kɛ ka hakilinaw di minnu bɛ tali kɛ ka taa u nayanfanw fa kosɛbɛ kama sema maaw y'a sɛmɛntiya k'a fɔ u ye faamuya sɔrɔ kow la kow bɛna transition maaw dɛmɛ kosɛbɛ e ma fifa mɛn ninnu na ale ka ɲɛfɔli don. Colonel Assimi Goïta camancɛ fanga ɲɛma ale Azawad jɛkulu bisimila araba sufɛ kunnafoni sira dɔw b'a jira k'a fɔ ko Assimi Goïta ye Choguel Kokala Maïga yira a ka maa welelew la. Choguel yɛrɛ ye M5 jɛkulu maa dɔ ye jɛkulu min kɛra sababu ye ka Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafiri uti kalo la san 2020. Jatiminɛw bi k'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko ale de bɛna kɛ premier ministre ye. A welekun kun ye mun ye o ye ka banbagaci kɔrɔw hakilila sigi accord de paix ko la bolonɔ bilala min na san 2015. Choguel Maïga ale ma deli k'a dogo don si ko accord d'Alger t'ale fɛ ko ye. Ale hakili la ko bɛna kɛ sababu ye ka jamana tila. Fan tɔ kelen fɛ banbagaci kɔrɔw olu ko k'u tɛna tugu camancɛ fanga maaw kɔ k'a sɔrɔ u ma garanti d'u ma k'a fɔ ko bɛnkan sɛbɛn na sigi sen kan. O kow bɛɛ lajɛlen sabatira. Premier ministre fɛn o fɛn mana suganti o tigi tɛna fɛn fosi fɔ bɛnkan sɛbɛn in ko la. Ɲɔgɔnye ye bantɔ banbagaci kɔrɔw olu hakili sigira u y'a fɔ fana k'olu ka dayɛlɛlen don ani k'u bɛna to transition mɔgɔw kɔ. kana sema maaw ko k'u sɔnna u bɛna to transition maaw kɔ o ye bɛn ni basigi kelenya nasira dɔ ye min ye Dr Choguel Kokala Maïga haliba a bɛ ma kɔnɔ na minisiri ɲɛmaya in jaabi ka bɔ don fɔlen kɔni kɛlen don don y'a dan na kɛ tarata nata ye sabula ntɛnɛn ni Assimi ye kalikasiyɛn kɛ bɛɛ jigi b'a kan k'a fɔ Choguel ka premier ministeriya blokiba n'a bafilaba na ta ka bila kunna waasa maliden bɛɛ lajɛlen ka fanga ta cogo kuraw ka se ka ɲɛ dɔn Choguel bɛna baaraw ta cogo di n'an bɔra yen nɔ M5 RFP ale ye bolodali dɔ kɛ k'u bi bɔ bi kosɛbɛ yan'o bɔli cɛ Isa Kawujimu y'olu ɲɛkɔrɔ tigɛ kun kalo tile 3 ale y'a kanu ka fana ka tɔnden bɛɛ lajɛlen wele ni o ye ACRT minnu ye k'a dɔn u ma dogo ko k'u bɛ Assimi n'a ka fanga dɛmɛ cogo jɔnjɔn na kɔni maa caman tun y'a jira k'a fɔ jama tɛ Isa Kawujimu kɔ ko maa tɛna bɔ nka kununko wula bɛ se waati min na tɔnden minnu ye ACRT kanubaw ye olu bɔra Mali marabolo bɛɛ lajɛlen na ka na hali ni y'a sɔrɔ san ɲɛ maa caman bagabaga nka o bɛɛ n'a ta jama sera kɛnɛ kan hakilinaw ni dantigɛ minnu tun kan ka kɛ olu kɔni ma se ka lase ko ɲuman maaw ka minnu mɛn ka sabu kɛ fiɲɛ bilen ani sango donna kow kɔrɔla la nka anw kɔni taara kɛnɛ kan waasa kumaw ciyalen bɔlɔlɔ kan dɔw ka mɛn maa mana maa tɛ yen an yɛrɛ wulila ka taa anw kɔni ye jama min sɔrɔ yen an ye olu fara ɲɔgɔn kan ani Isa Kawujimu yɛrɛ a ka kumakan dɔw sɔrɔla ko ɲɛw kanna na an ka jɛkulu lamɛn. An ye jamanadenw wele k'an ka bɔ ka transition ɲɛmɔgɔ dɛmɛ k'a lafasa n'o ye l'imperturbable patriote Assimi Goïta an ye kumaw lase ala barika la san fana fiɲɛ wulila san nana o fana ye hɛrɛ de
an mago bɛ samiya ɲuman ala ka ji ɲuman d'an ma donc ça veut dire que o bɛɛ hɛrɛ ye an bɔra an kumana an ye kuma min fɔ fana o laɲini faamuyara jama bɔra san fana nana donc an bɛ ala deli ala ka samiya ɲuman ba d'an ma o fana ka Asimi dɛmɛ pour que sɛnɛ ka kɛ sababu ye ka dun ka fa sabati mɔgɔw ka balo sɔrɔ baganw ka nɛɛma sɔrɔ vraiment an nisɔndiyara parce que an ka laɲini sabatira parce que jama bɔra donc bɔkun fana ye min ye o b'a yira k'a fɔ an ye min fɔ u dalen nɔ la n'i kumana i ma mɔgɔ ye i bɛ jɔ i yɛrɛ la mais minnu bɔra an b'u fo an bɛ jagokɛlaw fo an b'an balimaw fo an b'an sigiɲɔgɔnw fo an bɛ kulu ɲɛmɔgɔ minnu na an b'u bɛɛ fo donc an ye kuma kɔni min fɔ hali ni san nana mɔgɔ ma se k'a mɛn o de ye ACRT ye mouvement politique ye an bɛna yɛlɛma ka kɛ parti politique ye pour que président ɲini ani député ɲini ani maire ɲini ACRT kulu o kulu bɛ yen n'olu ka hakilila ye yɛlɛma ka kɛ i n'a fɔ les forces du changement donc ka kɛ parti politique ye ka se ka taa président ɲini na ani député ɲini ani maire ɲini na min b'a to an ye min fɔ bɛ se ka sabati rupture avec les politiciens de 91 les crocodiles de 91. Tabarikala tiɲɛ don san ye Isa Kawujimu ka laɲiniw kɔni caman tiɲɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ a tun b'a fɛ ko ka kɛ cogo min na san ye ko tɔw laban nka aw ye jama mun ye jaw kɔrɔ ne yɛrɛ bolo de ye ninnu ta kɛnɛ kanna na kuma ka o ladɔnniya k'a fɔ maaw bɔra nka politiki la n'aw bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ don maa dɔw fana bɛ yen olu fana ka kanubaw bɔlɔlɔ sanfɛ olu ye foto kelen-kelenninw ni nsaani kelen-kelenw ta ka bila jaw kan walasa ka se ka ko in na gosi kosɛbɛ nka min yera anw ye kunnafonidilaw ye an m'o de fɔ Isa Kawujimu ko tɛ M5 ko tɛ bi M5 fana bɛna bɔ hali min ma bɔ o ko la an m'o kelen fana lase an kɔni bɛ a bɛɛ lajɛlen kama min ma kɛ an bɛ o fɔ yanni yɛrɛ nouveau soba ye sanga 40 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan M5 RFP olu fana bɛna bɔ sɔɔni an bɛna olu fana ka wele da k'an bila fiɲɛ fɛ Kɔnima Sidibe bɛna dantigɛw kɛ kibaruya tako 2nan la an bɛ o lase aw ma min ye Kulikoro gouverneur colonel Lamini Kapori Sanogo ale bɛ jɛmukan in su la an ma ɲini min ye Gawo gouverneur Musa Traoré ka taa se i k'a dɔn awa san gouverneur colonel Usumani Sangare a n'a ka denbaya jɛmukan in tɛ tɛmɛ o kan jɛgɛ sɛbɛkɔrɔ mɔna kunun nka ko gouverneur ma fɛn sɔrɔ jɛgɛ mɔyɔrɔ la an bɛ foli du bɛɛ lajɛlen ma Fanta Tumuta bozo lakikaw n'a yɛrɛ olu tun bɛ jɛgɛ mɔ la kunungo tubabu bozo olu kɔni mais Amadu ni y'o fɔ fili donna kuma na i b'a fɔ ko sankadenw yɛrɛ bɔra ka taa sange parce que san kɔ min mɔna tɔgɔ de ko sangeba donc sange ye sangaw ka kɔ de san yɛrɛ wolodenw de ka kɔ don i ye siya wɛrɛ fɛn o fɛn yen nɔ o bɛɛ ye sigi fɛnw ni nanfɛ n'an ka dugu festival sera o tɔgɔ ko Nusenjɔ mais jɛgɛ 200 kilos di ma salen a kɛra jama ɲɛna k'a barika dugutigiw ye an bɛ taga ɲɛfɛ Amadu an b'i fɔ i ni ce kunnafoni ɲuman dili la an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma o yɔrɔ la an bɛ an kɔtɔlɔma bɔ Amadu ka taa sanka bɛɛ lajɛlen fɔ u ka san yɛlɛma ɲɛnajɛ ni o ye sankɛmɔ ye o ɲuman tɛmɛna kunu hɛrɛ ani baden na an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ k'an bɛ ka an ka jɛgɛ maa kɔnɔ sisan an bɛ taga Sori Ibrahim Diallo fanfɛla la o b'a yira k'a fɔ siraba kunnafoniyaw ale wagatiw sera anw ka nɛgɛ karafetigi Asimi Danbele ka yamaruya kɔnɔ anw ni Sori bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ na taa ni ka segin kunnafoniw di an ma